la ka yele kwa ibin ni soja wakare kuma minni awai kado maliyen de minum be nulu banga busko nawna nulu banga to dawla wakare chamon ba be ubi kle kan wele wakare sede tuye tuga tubulu don de ukalikado fm ko be de mesinura fm sabu rusiri yoro la minni kuna funi minni nura fm be ka dasi wakare ni awai kado kuma utia boru daw ni rezo sanve bu modilika kuna funi soro radio so fenga radio minum fana be ka sabuye ni kuna funu be ka cari ka se ayoro la wakare o radio so fana awo oni foli kaka ko ni chesiri ko ni wuli ka jo mo akre minye awai kado ka foli la se mamudu shine yoku ote amba fu kosobe jene de abanna me ka foli bia wakare kuna foni ambita nai kuna foni min namba ta yana anga do akono wakare bamusa sisugo bada bamusa jogolojo bamusa anafuru muso nyale madam sisugo min asa jawara bada asa amba fu ale min sera ka ankoro ke bere ka ankoro ke nege wakare minye koroy awai kado halni sarabi boala sa koro bi yele fiye fe asab ni ko hasa kadum ke abi yele fiye fe subhanallah ni ko hasa doro ko e ko jon bi yele fiye fe jon bi yele fiye fe juma koro ay hadi ka koro boala afoko dogo bi yele fiye fe me to ko jugo koyi e ko jugute ma ko jugo fore ay kuma bana kuma na ko ko kuma jugo fo meta asa nebta asa fi kuma bana kuma kay nebta asa fi bokari minye awai kado ambi do gafe kono bokari minye la jawara alikumana akwanga force zarmi maliena banga fama ko fo bokari awai kado yewuli ka joni chesru ke ni wati la banu gonnana ni bamanci wala tigila ma do be bokari uludi karla nywana yoro mi abinyono mara ko fo akera awai kado trata do ka duguje arabaduna lo klimuga ani kili no février kalo san 2024 no foni disrafe bamanci wala tigila ma no bokari kado ka fo ungembe ku yere sigi ukumbe moto di bala moto minu sebe koro sozo ne du moto tebene ngo ka boyi daga bana mobilo kumbubulo ambe minu wele ko pikopu wakari marwa fen kumbu fana kono ukun sebe koro sozo mbe wakari awai kadu yukunda yoro minga ode be fama mo ka daga yoro dobe nu ba wele ko fama jack point fama ka checkpoint wakari awai kado peka kati o favela la me wakari mimbe ne kamana gwa mimbe ne ere kamana gwa ni mamadu kamana gwa c'est-à-dire nunu bi se ka yala moto bala ani mobile nunu na tugodi a mobile kumbe mi u bora nu ye mi ka attaque ke yoro soro a moto bo kumbu bulo mi u bora nu ye yoro jme ka se ka attaque ke kwa ko so be ne kamana gwa ni ma ni bado jamana nga bore bunya dai awo me est-ce que yanu u ka bo boro ka sewo ni ye ma minye mimbe mobile kono minu siga kembe mobile minu na ni fe est-ce que yere ta do ko so wali adwa ça o de be ne tike kuma do ne bi nyere nyini ka yama koyi fo mandi de koyi note mena mu viena bamanchu mana nuro yoro la siga tala aya dugla do wa ushika shike non parce que on a des problèmes quoi ne fait quoi de dominer parce que ou bien l'accessibilité c'est-à-dire avoir accès aux femmes et mais c'est que femmes sur chugodi ka kuna funi duma telela pour que o kase ka don ni cheni bina ken se ku kuna funi chugodi telela o stratel mo chamambe bon o chamane be sur telela wa gawo de fene ningali be ni parce que hali koso na nyono marala do message u chima pour que abise ka tayoro mina bo ne ko ne bise ka kuna funi 10 minutes mane aduma ka nyefu ni ngoyi de nyono marala bon ci wala tigele mo obeni position do ko wi bon bise ka mingi boke mais maintenant ni mimbi ke fukata attaque ka ma bone anina ni chugoina bon ni yere be nyire nyini go la kwa e iskelente o ma chima mi yere nyini ngala wati parce que mo bi bo sanza ka chung abada ubi bu temesira do de fe kana fuka na attaque wo be time dugu chamani la be dugu chamani poli kana attaque bon est-ce que ni ngoyi abinya soro aywa abinya soro bokari bashite limana uka famel ke uka haketo sabu ni yoro yi akunyenga managwa la ya jara akoni mako fulen minum fleni wakari ko ni shurula ni dugu inga na be nyono kufo wakari maminu do furukiya de bula wati mina udona dugula obi kule chuko mi obi kulete be Allahu akbar awai kado obo defo wakari minye posui ko ni oflen golonchi ko dakulonchi minye awai kado sura suka mina chama be wakari yolo bela jile ke c'est tout c'est fini wakari minye awai kado mo jwale atigila maminu flem kani wali jugu inge wakari no kumba do utabone o de stratigala wakari ayera ka fo uka awai kado nyeni seve barake da do be nambo wele ko institut d'économie rurale IER wakari awai kado o mobile do kunjo mbako no mobile tambo nyongo wakari wi tasuma do a mobile bela jilina a mobile tambe no tasuma do ala wali mobile ubala kenyere tigila ma do ka mobile ubala una nyongo na chama wakari fasiri ke baya jira ka fo kunu awai kado journée konnana ibe wuli ka joni chesiri ni oke ni koko utaku laje
kɛ i bɛ awekado mugu ci nɔ i b'a ye awekado nin koko ninnu na a ko kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwan ɲɔnɔ dugu do dugu min awekado a bɛ waati dama dama bɔ mantiwɛlɛ tigilamɔgɔw kɔni bɛ papali ta ka maaw sɛgɛrɛ nin dugu min filɛ nin wakari awekado hali maa dɔ tun bɛ yen n'o ye Sunkalo Kɔnɛ ale na kɛ kiiri tigilama dɔ ye u y'a jaso wakari awekado a yɛrɛ laban ani tora awekado ko dafɛ wakari min ye awekado dugu minnu filɛ nin n'o ye ɲɔnɔ ye a n'a lamini wakari waati bɛɛ lajɛlen awekado u kɔni wulikajɔ ni cɛsiriw de bɛ kɛ ka awekado ɲɛsin nin dugu ninnu ma k'u bagabaga an ka faama minnu filɛ hali n'u bɛ sira ninnu kan waati dɔw la an bɛ se ka di n'o ye janjugu ye wakari k'a dɔn u bɛ da u ɲɛ waati dɔw la a ko kalo tɛmɛnen wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in na ka sasali kɛ awekado ka furani kɛ furanko ɲuman na tigɛjigi n'u u ɲaga fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sɛfini a k'o kɛra sababu ye an ye awekado terroriste ninnu camanba de an y'u bɔnɛ u ni na a ko nin kɛra sababu ye min ye awekado population awekado olu yɛrɛ k'a dɔn ko bɛ sen na a ye n'u cɛ population kun jagoyara ka bɛnkan sɛbɛn de signé u ni bamanciwaleya ni tigilama ninnu cɛ yalasa u bɛ se ka lafiya cogo min wakari attaque min kɔni kɛra awekado kunu a sini k'a dugu jɛ kunu na wakari kunnafonidi sira caman y'a jira k'a fɔ bamanciwaleya tigilama minnu y'a kɔrɔbɔ wakari fo ka diɲɛ wuli u tɛ segin a kan bilen sabu n'i y'a min i bɛ segin a kan i balolen de don wakari awekado u bɛɛ lajɛlen kɛra sɛfini u ka maramafɛnw caman bɛ yen k'olu jaso o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awekado banabaatɔw olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɛfini wa maa minnu bɛ yen ni tɛgɛ dara olu fana kan wakari alihamudulilayi caman o bɛ fɔ sabu kunnafoni caman o na sɔrɔ o fan fɛ a ko kunu awekado hali kunu an kɔrɔ min ye an ka faamaw ye n'o ye cɛdenw ye wakari awekado yera yɔrɔ kofɔlen ninnu na minnu salon ni awekado wulikajɔ dɔw bɛ ka kɛ ka furani ni sasali ni saloni wakari k'o dabɔ o kumana an bɛ don min na i ko bi wakari siga foyi t'a la bamanciwaleya tigilamaw maa t'a fɔ u t'u ka binganni waleya kɛ maa t'a fɔ u t'u ka tɔɔrɔw kɛ nka n'i y'a kɛ awekado k'a fɔ i bɛ segin lafiya kɔnɔ ka t'i lafiya ka taa kɛ sogoɲimi ye o banna pewu o kumana n'i bɛ taa attaque kɛ dɔrɔn i b'i ka kasange san ka bila i jufa kɔnɔ wakari e b'a kɛ i bɛ kɛ n'a ka di i b'a don yɛrɛ ka taa e b'a kɛ k'a taa yɔrɔ min wakari o b'a sɔrɔ i kɛra sɛfini fasiri filɛ la y'a jira awekado a ka fasiri don sɛbɛnden min bɛ yen n'an k'a ma ko Suwade Bamakɔ u ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye dugutigi ta ye dugu ye nka n tɛ si ɲina ɲɛma o sagona b'a yɛrɛ la indépendant sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Masire Jɔpa Masire a ko nin waati na région de Menaka i bɛna ye k'a fɔ ko min ye lakanabaliya ko a dugu jɛlen bɛ région de Menaka o mara o kɔnɔ ɲɛma nin waati laban in na min ye civil maa 7 ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ ko min ye jɛkulu min bɛ n'o bɛ terroriste jɛkulu belebele o kofɔ État islamique au Grand Sahara ɲɛma u taara min ye population civile maa 7 ɲɔgɔn na k'o t'olu ni kɛnɛ k'o karaba Menaka ale fanfɛla la sɛbɛnnikɛla ko nin baara in kɔni ko a kɛra tɛnɛndon su n'o bɛnna février kalo tile 19 ma k'a dugu jɛ tile 20 na a baara in ko a kɛra dugu la dugu min n'an k'a ma un lama wana ɲɛma ale ye yɔrɔ ye ani Menaka kɔni ko ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ n'an b'a fɔ ma État islamique du Grand Sahara bamanci jɛkulu in tɛ wa terroriste jɛkuluba in don ɲɛma ko le taara bingali ta ni ka maaninfinw k'u sɛgɛrɛ koyi maa 7 ɲɔgɔn na u y'olu ni kɛnɛ n'u k'o karaba wa ɲɛma yan'u ka taa u ye tiɲɛni caman de kɛ dugu la ka sɔrɔ ka duuru kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ don fiɲɛ na sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Masire Jɔpa ko fɔ a ko n'i taara région de Menaka o mara o kɔnɔna la bi ɲɛma nin waati na ko lakanabaliya a dugu a bɛ ka diya ye dɔɔni a ka diya fo ka taa fara mun ye dabalo ko yɛrɛ ko o gɛlɛya belebele ɲɛma nin waati na ko a bɛ région de Menaka o mara o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ ko groupe terroriste mun n'o bɛ yen n'an k'a ma État islamique au Grand Sahara damusɔn kuma la n'u k'a ma ko EGS ɲɛma ale de kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka région de Menaka maaw kɔni k'u sɛgɛrɛ k'u ye kibaruyaw sɔrɔ ko min ye février kalo tile 19 su ɲɛma k'a dugu jɛ février kalo tile 20 ana san 2000 ani san 24 i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na mun ye civil maa 7 ɲɔgɔn na ɲɛma ko min ye bamancu kɔni k'u taara olu ni kɛnɛ k'o karaba dugu la dugu min n'an k'a ma ko Elamawana ɲɛma ni ye Elamawana jateminɛ k'a lajɛ ale yɛrɛ ni Menaka cɛ ko a bɛ t'i jɔ kilomètre 200 ɲɔgɔn la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jatigɛ walekɛbaaw ye n'o bɛ bandi ninnu kofɔ terroriste ɲɛma u ye nin maa ninnu kɔni ka marifa de jɔ u la koyi wa kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'o susu k'o ban sɛbɛnnikɛla ko a ko o bannen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye yanni terroriste ninnu u ka duuru don fiɲɛ na ɲɛma i b'a ye k'a fɔ k'u ye tiɲɛni wɛrɛ k'o kɛ koyi u nana fɛɛrɛ ni dabali kɛ mun ye mobili 3 ɲɔgɔn na u y'o jeni wa ɲɛma u taara ni mun ye bagan caman de ye u fɛ sɛbɛnnikɛla ko u baara u ye nin fagali yɛrɛ kɛ yɔrɔ mun na kɔlɔnba mun ni a bɛ région de Menaka o mara fanfɛla n'an k'a ma bi Tinakimadi kɔlɔnba ani Tinedi kɔlɔnba ɲɛma k'i b'a ye k'a fɔ k'u ye nin baara in k'a
kɛwale k'a ko o yɔrɔ la a nana kɛ sababu ye min ye Menakakaw sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don u sɛbɛkɔrɔ sirannen don o sababu kɛ n'a fɔra ko min ye dabalo fɛn ko o sɔrɔli kɛlen bɛ gɛlɛya ye ko lakanabaliya fɛnɛ ko kana sinsin ta fɛn ye fɛn mun ye n'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Masiro Jɔpa a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ déplacé minnu u bɛ Menaka kɔnɔna la bi Menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna la ɲɛma ko hali olu ka dabalo fɛn sɔrɔ ko a kɛlen bɛ gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye armée kɔni ale kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na mun ye susuliw ko bɛ kɛ koyi frappe aérienne kɛlɛkɛ sanfɛminɛnw k'olu bɛ susuli kɛ saga ni waati bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbagaw ninnu ma terroriste ninnu ma koyi o n'a ta bɛɛ ɲɛma ko terroriste ninnu dɔw kɔni bɛ u bɛ to k'u kunbɔ ka gɛlɛya ta ni ka maanifinw k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Menaka yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye jɛkulu mun bɛ n'an ka mɛn MSA ani ka taa fara mun ye gaca kan olu de ka wulikajɔ fanga k'o ka bon kosɛbɛ Menaka o mara o kɔnɔna la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na olu kɔni bɛ wulikajɔ k'o kɛ walasa ka sira kɔni k'a da terroriste ninnu ɲɛ nka o n'a ta bɛɛ ɲɛma yɔrɔ in ka bon o de ye bonyaden da ye o sabu kɛ ko min ye Menaka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma kilomɛtiri kare 82 ɲɔgɔn na ɲɛma o b'a yira k'a fɔ ko a foro in foro belebele ko o kɔni don sɛbɛnnikɛla ko ni lakanabaliya n'o o bɔra nin waati in na mun ye Menaka i b'a ye k'a fɔ ko volet mun n'o o bɛ gɛlɛya o bɛ dabalo ko o kofɔ o sabu kɛ mun ye Menaka an bɛ waati min na comme sisan ɲɛma déplacement o kɛlen bɛ gɛlɛya ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la o kɛlen bɛ gɛlɛya belebele ye sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni bɛ taabolo min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Menakakaw kɛlen bɛ ka kulekan k'o sɛbɛkɔrɔ bɔ mun ye jamana marabagaw n'o bɛ autorité malienne kofɔ ani ka taa fara mun ye diɲɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka buna adamadenw k'u sɛgɛrɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali k'o sigi sen kan teliya la walasa mun ye Menakakaw lafiya badabada u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka kisi cogo min na ka bɔ mun ye terroriste ninnu ka bingali ma terroriste ninnu kɔni u ye nin kojugu in kɔni kɛ ka duuru k'o don fiɲɛ la ɲɛma ko u ma ye fɔlɔ nafolo filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ sɛbɛn min na u k'a ma ko indépendant Masire Jɔpa ale y'a fasiri i bonya o b'a la Bukari Masire bɛ fɔ ka waliɲuman dɔn n'i ye Masire ka fasiri bila hali bi Maimuna Dunbiya kumana a kumana sɛbɛnden min kɔnɔ Bukari o de bɛ wele ko soir de Bamako Maimuna Dunbiya a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn maa minnu bɛ yen ni siga kun b'u la min bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn an ka kuranko lahaliya la min bɛ awɔ i k'a dɔn yanni sunkalo cɛ awɔ i k'a dɔn kofɔ Bukari minisiri muso ale tɛmɛni min kɛra Malikura taasira o kɛnɛ kan Bukari caman y'a faamuya k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn sunkalo k'o tɛna kɛ sababu ye an bɛ gɛlɛya min na kuranko sira fɛ k'o ka dabila Bukari nin ye ko ye ko min n'a bi maa kamana gango ye Maimuna Dunbiya a ko fasoden minnu bɛ yen awɔ i k'a dɔn u ka ca olu caman de y'u sigi ka anw ka minisiri muso min ɲɛsinnen bɛ anw ka kuranko taasira ani jiko taasira ma n'o ye Binu Kamara ye Bukari ka se k'a ka awɔ i k'a dɔn tɛmɛli lamɛn Malikura taasira 2 o sanfɛ o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn ninnu caman minnu kun sigi bɛ ka jabaranin lajɛ a kun bɛ bɛɛ lajɛlen kunna ko an bɛna kibaruya dumanw de caman mɛn ka kibaruya kuraw caman mɛn min bɛ se k'a jira an na k'a fɔ jɔn ko Ala min ye kurantigɛ ye Bukari ko nin y'a bantɔ de awɔ i k'a dɔn teliya la yanni sunkalo cɛ parce que keba ko nka an kun sigilen don ka sama min makɔnɔ sama nana nka Bukari sen naani bɛɛ lajɛlen kelen don c'est tout c'est fini sama fofobatɔ de nana l'éléphant annoncé Bukari est arrivé avec les 4 pattes kasi a bɛɛ karilen don kosɛbɛ a kɛra jigi wɔɔrɔ ye a ko ni muso in n'o ye awɔ i k'a dɔn i yɛrɛ ɲuman na Tani Binu Bukari ale ka bɔli min n'o kɛra nin kɛnɛ in kan Bukari yan'a ka kɛ sababu ye ka kɛ anw ye jigitigiw masa ye Bukari a ye jɔrɔna a y'o de pɛnpɛn maliyɛn den bɛɛ lajɛlen kunna a ko de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn siga t'a la fɛɛrɛ foyi tɛ yen jinɛ foyi tɛna bɔ anw ye yanni sunkalo cɛ k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn an jigi dan bɛ kuranko in ka cogo min Bukari k'a bɛna kɛ ten koyi a ko awɔ i k'a dɔn siga t'a la koyi maliyɛn den minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ faaba in yɛrɛ kɔnɔ Bukari hali bi an k'an sigi awɔ i k'a dɔn ka muɲu an ka kɔnɔli kɛ min bɛ se k'a to don n'a nataw la fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ nɔ tɛ k'a fɔ k'an m'an sigi de yanni sunkalo cɛ Bukari a kuma ka ca koyi ka na sɔrɔ waati tɛmɛnenw na minisiri muso in kun ye kuma dɔ fɔ kuma min bɛ tali kɛ k'a fɔ an ye k'an ka hakili sigi Bukari ko a tɛna mɛn fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna sɔrɔ nka o kunu a y'a jira k'a fɔ ale m'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ sɔrɔ nɔgɔnin bɛɛ la koyi ko ale m'o fɔ dɛ k'ale ko de ko awɔ i k'a dɔn nin ko in min filɛ k'a tɛ se ka dilan su ni dugujɛ tɛ sabu a tiɲɛnikɛyɔrɔ barika bonyana a lajaba ni a lajarabi Bukari k'o barika bonyana kosɛbɛ a ko nka min ye awɔ i k'a dɔn minisiri muso in a kun bɔra waati dɔ la ka sonyɛni ko kuma dɔ fɔ o sonyɛni ko kuma min n'o fɔra Bukari min ye eden maa dɔw bɛ yen minnu bɔra k'o fana awɔ i k'a dɔn k'o jira k'a fɔ ko awɔ i k'a dɔn o tɛ kala kan sabu awɔ i k'a dɔn ko in bɛ cogo min na après vous a daluya a bɛɛ lajɛlen jira la a ko min ye minisiri muso in ye ɲininkali de bɛ kɛ koyi ɲɛ don anw sɛgɛnnen don ɲɛ don an dɔrɔnlen don ɲɛ don gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ nka ɲininkali min bɛ yen n'o bɛ kɛ Bukari yalima awɔ i k'a dɔn nin bɛna se ka suya jumɛn kɛ anw ye nin bɛna se ka jinɛ jumɛn bɔ anw ye min bɛ se k'a to anw ka ko bɛ yɛlɛma o su ko ani dugusajɛ cɛ Bukari fasiri kɛbaa ko y'a fɔ cogo min k'a bɛ gɛlɛya koyi kalo 4 an bɛ nin tiriki tɔrɔgɔ la walima kalo a ka caw ye nin tiriki tɔrɔgɔ ni nin tɔɔrɔ Bukari a bɛ sen na min ye minisiri muso awɔ i k'a dɔn a kɔni maa kɛ cogo cogo a filili min kɛra
min ye suɲɛni ko kuma ye a n'a ɲɔgɔnna caman yalima awɔ i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi a bɛna se ka fɛɛrɛ sɔrɔ anw ye wa ɲininkali tɔmi a sigilen a ko fɛn min kɔni don min ka fɔ Tani Binu ye madame Binu Kamara o de ye k'a fɔ awɔ i k'a dɔn an bɛ taabolo min kɛ i ko bi Boubacar tiɲɛ yɛrɛ la ko in gɛlɛyalen don tɔɔrɔ barika bonyana ko in kɔni awɔ i k'a dɔn a kɛra sababu ye maliyɛndenw awɔ i k'a dɔn bi fɛn kelen min bɛ anw bolo o ye an ɲɛw ye Boubacar ka se ka kasi ani an b'an daw to awɔ i k'a dɔn barani kɔnɔ min b'an kun n'an kan jɛ k'o fɔ a ti ku i ka bɛgu n'i y'a bɛgu Boubacar ele ni Sule Maimuna Dunbiya a ko nɔn tɛ Boubacar gɛlɛya in kɔni kɛra sababu ye Boubacar jagokɛlaw caman bɛ yen société minnu bɛ yen ani service caman bɛ yen entreprise Boubacar awɔ i k'a dɔn a bɛɛ jɔlen don bi sabu ni se tɛ maa min ye ka maa wele karisa ɲɛma an ka ji kɛ groupe la yalima awɔ i k'a dɔn karisa an dɛmɛ o y'a ye ni groupe yɛrɛ bɛ maa min bolo kɛ wa ni groupe fana kɛr'i bolo Boubacar groupe dan ɲɛ awɔ i k'a dɔn waati ni koyi ni ko i b'a kɛ de Sule kuda ye Boubacar groupe a caman ba de bière kulelen don bi a caman de bière kulela a caman de jɔra Fasiri Kaba ko a ko awɔ i k'a dɔn n'i ye nin lajɛ gɛlɛya in tailleur soudeur min ye awɔ i k'a dɔn centre de santé n'o ye kɛnɛyaso tigilamaaw ye a n'a ɲɔgɔnna caman Boubacar ko in kelen bɛ gɔlɔlɔ ani gɛlɛya ye a ko kuma na sa an bɛ don min na i ko bi ko in kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na badabada Asimi Goyita ale yɛrɛ de fɛ min ye awɔ i k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ muso in gɛnni n'o ka gɛlɛn Boubacar ko a ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to an bɛ se ka bɔ yɔrɔ sɔrɔ cogo min fiɲɛ bɔda bɛ se ka di maliyɛndenw ma cogo min kuran ko taasira fɛ n'o tɛ a bɛ don min na i ko bi Boubacar maliyɛndenw an bɛ ɲini ka kɛ sɛfini ye a ko fɔ belebele ye koyi Asimi Asimi a jamana a ma nɔgɔ baara don dɛ awɔ baara don koyi ne ka cɛ yɛrɛ ko ten a ko kuran bɛ tigɛlen di piya an fana bɛ taa chômage la piya a bɛ tigɛ mardi piya an bɛ taa chômage la mardi piya a ko ko in ɲɛma parce que kuran dɔnmaya dama mun bɛ ko in ka gɛlɛn koyi minnu bɛ balo kuran na o de ka ca o de ye baya sita walayi de ala ye wa mun ye wari ye fɛn ye ale bɛ munumunu ni ɲama n ko n ye soudeur dɔw ye a bɛ ni kana kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ u n'u musow tɛ ɲɔgɔn ye walahi de ala ye o sabu mun ye wari marché minɛlen n'u bolo siga t'a la dɛ o y'a wari tun ka ban koyi walahi de ala ye kuran tigɛ sa ala k'a ni saba bɛɛ a ma kɛ ko ye a gɛlɛyara koyi a kɛra ko ye koyi a gɛlɛyara dɛ u k'a lajɛ an b'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni b'a kan awɔ nka hali bi u ka dɔ fara vitesse kan walasa mun ye ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na ayiwa n'o tɛ o b'a kan ala k'a ni saba bɛɛ u b'a kan n'ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ inshallah ala k'a ni saba bɛɛ n'ala sɔnna ma kosɛbɛ ɲɛma an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo n b'a kari ka don ko ni sɛbɛn minnu k'a ma ko la sirène STD a sɛbɛkɔrɔ kumalen don a ko mun ye dabalofɛnw anw ka jamana ale kɔnɔna la cakɛda mun bɛ n'an k'a ma ko DGCC na ale kɔfɛra direction générale du commerce et de la concurrence ɲɛma ko min ye dabalofɛnw sɔngɔ ko e ko a tilalen tɛ bi wa mun ye DGCC ale la wa sɛbɛnnikɛla ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ fɛn mun an b'a fɔ a ma ko sikaro ɲɛma ko sikaro kɔni ko o gɛlɛya maa t'o ɲɛfɔ maa ɲɛna bilen jamana ale kɔnɔna la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma produit dɔw kɔni bɛ yen n'o bɛ dabalofɛn dɔw ko fɔ siga kɔni t'a la olu kɔni sɔngɔ k'o kan ka jigin an ka jamana ale kɔnɔna la koyi i n'a fɔ ko mun ye fɛn mun bɛ yen n'o bɛ farini mugu o ko fɔ farini bilen alikama o to o ye wa ka taa fara mun ye tulu dunta kan ɲɛma ko ninnu ye fɛn minnu sɔngɔ kɔni a kan ka nɔgɔya an ka jamana ale kɔnɔna la wa nin waati laban in na i b'a ye k'a fɔ k'u sɔngɔ kɔni ko a nɔgɔyalen don dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko nka ko n'i ye k'o taabolo jateminɛ k'a lajɛ tiɲɛ don a sɔngɔ o nɔgɔyalen don nka maa minnu bɛ a ka jan n'olu ye consommateur ye n'o ye anw yɛrɛ ni an ɲɔgɔnnaw ye minnu bɛ buuru san k'a dun ɲɛma minnu bɛ tulu san ka taa fara mun ye sikaro kan olu kɔni tɛ ka a nɔgɔya kɔni k'o ye suguw kɔnɔna la o sabu kɛ mun ye an ka kɔrɔbɔrɔ bitigiw ani kare kɔnɔ bitigiw bɛɛ lajɛlen ɲɛma an ka mun an ka kɔrɔbɔrɔ bitigiw kɛ k'a tɛ nin balo kuma in dabila butigi camanba de bɛ min ti kɔrɔbɔrɔw ta ye bilen a dɔn o de la o awa ma ja sisan a y'a yɛlɛma a y'a kɛ an ka butigi an bɛɛ de don hali e yɛrɛ filɛ nin ye n'i ye so sɔrɔ bi ni i ka so bɛ angili la kari kun na i b'a bɛɛ kɛ butiginin ye awɔ wa kɔrɔbɔrɔ dama tɛna ta koyi ayi ayi jago ɲɛna olu de bolo kosɛbɛ an ma ɲ'an bolo koyi an kun b'an débrouiller de si aw n'ale don a la n'a tɔ bɛɛ tiɲɛna bɛɛ donna a la a tɔ bɛɛ tiɲɛna n'o tɛ an kun b'a kila de ni dɔ nana kalo 6 kɛ i bɛ dɔgɔnin bɛ na kɔrɔ bɛ taa to so dɔgɔnin fana bɛ kalo 6 kɛ o ye san dafalen a bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔmɛ kelen ni dɔrɔmɛ fila ni minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan n'i bɛ taa so i n'o bɛ taa nka bi o tɛ sɔrɔ bilen koyi n'i yɛlɛmana dɔrɔn ni denbaya bɛɛ de bɛ na awɔ o ye tolen yan kɔrɔbɔrɔ butigi ko dabila la o b'a la mɛna a kɛra butigi ye dɔgɔnɔw b'a la bɛɛ b'a la cɛw b'a la bamananw b'a la sidɔnfɔw b'a la bɔbɔw b'a la
sura abana bismillah koroboro butigi table de angata sabari gela ko ako munye adabalo fonu ngoni songo o jatimine kelembe munye o konna la kayida ka foko foyi ko o mabo ala ako ni duyo ko jatimine ka laje fe mun na ma fa mako alkama wati temono na munye irsi jamana ko ni ale alkama ko di jamana ima nyama o alkama o dini kan ka sababu ye munye buru yere ka do ko ni ko o bo o songola ako fe mun yere gele ay ni wati la bay na ngo jamana gouvernement bora ka kuna foni ni ko di abeni ngana do ko ndamaro nyana bo kayida ka foko munye buru ye nyama ko buru ko ni ko o songo ko o bena jigi jamana en konna la sabani ngala ko chekada mumbe no be DGCC o ko fo ale mun kan munye dabalo fo songo ko ka sigi singa ka jete mine fene nyama ni wati na kwa ka bo ka fen fo malido nyana risu ye blemu ko di awma risu ye alkama muni ko di malido ma akunya abetu ko ji kwa ka bo ka nyefolike ko yani ko akataka dange sabani ngala no be STD o ko fo akushiga tala gerebe ka ke kana munye sungolo bayla sungolo kalo ale nyina kalo ye sungolo kalo baradini kalo do nyama fide ni barika ka bo ore buya de dai wa fenti fo o fana konna la olu bela jele je fenye fe munye gele sungolo o kono akuna manya ka fo ko munye sungolo 2024 nyama obuka gera kana doni nyama akele meso biye bidabalo fe o mamunu nye dumba we mamunu nye sumba we nyama ko lu sebe koro joro u sebe koro siram o sabuga sanga ni wati bela jele na ibaye ka fo ko dabalo fe ni dobora songola safe ngala la ibaye ka fo ko foy ko ni ko o mabo asongola o kele me gele ye munye mamunu be no le consommateur we nyama ku segara abeni ngana wati jambo sabani ngala ko munye ko ni wati ko na anwa suku ko nawla ibaye ka fo ko dabalo fe ndo ko nimbe olu songo o jigina doni goyi amesiga fo ko olu jigina doni ngane sungolo no damine na nyama ko siga tala ko abesongo yele makura goyi abesongo yele sabani ngala ko na manya ka fo ko ni ko ngoni ko abeni tabulo ina tagada mumbe nanga ma direction générale du commerce et de la concurrence nyama aleka nga feran daballe ke ka dabalo fo songo ko ni ka asigi ni ka ka jatimine nga ko munye DGC ya e ko kama ke malido mbolo jigi waro e ko kama ke malido mbolo munye kumasuli yere wa ko sabuga munye DGCC anyama bayde kwa deseno no PPP nyama dabalo fo songo ko ninga jatimina ko ka ala ko salo kala to ko muna o madu ko mala salo ko ni adesena PPP dabalo fo yira songo ko songo muno o fora absaka fero la to ko muna ko na la ku desena PPP wallahi ngala ko ni du segina ko doni outil 2023 direction générale du commerce et de la consommation et de la concurrence nyama u ko ni sigana mado la ye munye mado ko ni nobe opérateur économique do ko fo kayira ka fo ko olu no yo ko mo kam nga ko jiga ko ni ko o makla o kanga o kera sigaro ko la jamana ngono beboro o kalama ba fora ku ko do ni sigaro munye anu ka kla to muna ani so muno ka da kanga daka nyama e bay ka fo ko opérateur économique nunu ko ni ko o market adoni kama ni la ko akono boray ibna ka fo ko mi direction générale du commerce et de la consommation de la concurrence nyama wati te muno na aye kangarda ke kanyasi alibi mu commerce ma commerce munu be no lieu détaillant ye ka kangarda ke kanyasu ubela dilema aninga ta fra mu consommateur bela dilenga kayira ka fo ko am ka jamana ngono fe mu be na ma fa ma ko sigaro kulo boro mu bo jamana wora kana an jamana kono amana gela tuko ka kana te me wa woro ka wa mu ye ko asongo akulo kele ko manga te me dran dorme biduru kemen bisabaka sigaro mu na bi bo jamana ko ka kana ko boro manga te me wa woro ka nego 50 kg wa songo ka manga te me kemen bisabaka nego DGCC wo DGCC de do be DGCC de do ate se ka fara service da wore ka baraka guluba ka ke clean wa parce que ne man na fay ka directeur siga kuna ka fembe siga kuna mais rien depuis ne DGCC ko direction du commerce et de congrégation de ba bola fo kana se bila ne ma ye ku ye fenge femi tebena faso do nji sira fe amake ati abeyu ni commerçant baw ni nyanje ini yu ye karvati chemise bazembaw malati baw abeye betemo ni commerçant de ni nyanje attention yan fait ni yan fa abana mais fin fait da dumuni fait consommateur ka contrôle ni fait ko fo utala ni be ko min guna na son candidat buike utala di mo be barake mena ka barake eti barake mena so to pragle fo abana ni barake mena ti wala adabla ne ka fo ne jamana maraba jamana nyama fengal fara ne ka fo ko e ka fo banangu abitu do tala me utsika ke unyima o ka fo ngo wati laban ngo na churo kilo kun tara fo kebe bise kebe ali do ngo solo ko nyira asa kebe bi woro javi foi ma bola bon ni ay sungolo bise se bi sungolo kilo iba bita ba sa fena min dini iski wallahi
sabani ngala ko ambe ni kuma indi la nya dungo do koy wallahi ni min wulay kuma an dai kuna funi ngo ati ka fewre kew nyama nga jamana ngila yere fe no o civil ke baliati c'est compliqué quoi activité ticket o bu sigilon to bureau kono ka décision bauta mais civil be ke to ji o mo kutala mamu be no le consommateur na ya jaya sa na ya jaka tui a bureau be ashimi yere a bureau be fale no café la wallahi café min yere ani Lipton soni be ta café mi café doni mi ibu ye baro ni fauna café mina ani marwati ke ni mali na kuma ni a chama bureau nungo na chama ibe su papier ni ubulo si ja to kera premier beti ani wani kish beti o tiba bulu o ka cha barza bi jouer barza bi jouer Napoli bi jouer be ha ngala to no yere be ke bunu chama do de Napoli e jme o fana bala barza Napoli lu kunde ngona kunwa o fana bala o don kunu yo don kunu e barza Napoli don kunu e Napoli don kunu ani Arsenal ne Porto ni o fana don kunu olu be kuma ka je kunu olu be kuma ka je kunu e ya ta chugodi le de jike mbarka na ta chugodi nda do bana jamana ikuna jama nda mu fi jamana ngona la bi wallahi telefoni iba telefoni me be me geran kuturu de la geran kuturu telefoni me bebulu benya wogale mi ga telefoni na ibe foli ke makila mi o be munila ibta so beni so karle no mana ado wo kutubu ko jamana ma gelea abinye point sengu ni de jike mbarka abinye anga ta bismillah ama ba ko no farati ki ka ko gelea ro senefe awdo ko sabu ke ma do na so beta kata beta ko mali bi gay ko farati ko ti faratigi ni ni mbwala to bi dengu amma faratigi yere ala bi faraka mo non da ma chama se ko bako yi ni ba bismillah ngata amaka di sababe munye kabo la sirani kon konna la sirani ya ira ka foko munye DGCC koni ne desera koni te ku desena foka foku desena nyama ko nga feran dabal leke no be DGCC o ko fo no manya ka foku be kuma muni ka fo ku jija munye kuma ngoni a tien o kaye munye terrain sample la na go sigaro o yeni songo amanga tema o songoka na ko ka foko munye buru ye ko doka ngabo buru la nyama doka ngabo buru la na ko buru songo ni ye fo manga fara buru songo ka dali ni wachila ba ina kwa yira ka ku ya fo ko buru fana ko songo bla jigi nyama nga an ma jatemina ko ni ko ye ola su ko na la ko buru ko doro me boba asongo la bringala ko osiratika la ko ba yira ka fo chake damu mbe na le kanga jatemina lu ke dabolo fa ale songo ko la nga jamana ale kono nyama ko sigata la kwa keleme jigi woro dai ko sabu ke mu ye dabolo fa songo asaba ko klale nula ta do ba ka tugumna filani anya sima ka bola sirani ko nala STD ale ya fasiri ibunya obala bo do bete Jibril Jara ale commerçant ye wakara bisugu ba kono ka ba na me kosobe wakara bitisu ni bazenu wakara abolu de feri Jibril be fu ka walimando ka ni bara ka ni chesiri afo Jibril ye o ko tisi ni bazen o ye nyela ba fe unde sawo mo ta tisi la ma ere na tisi la fiya ka bum abana general awa publicité abi publicité abi na nya nala sona tisi je fambe wakari hadi be ala ka ni sabobe ndo aken Dawda Sangare wakari Dawda Kumana wakari independent aka fasiri bo de kono akwanga taminya awai kado labtani shura labtani mimbe no bawele ko CHE Gabriel Touré kunu assemblée générale belebele Gabriel Touré barakela awai kado ku yo ke o de strategela tijo ye belebele na le ne jondo maître Mamadou Gaba Gaba yere ka Gaba na ka Burkina na manyoy Gaba ka Burkina ta Burkina ba ku me faka mina yi salo kana ni amana ta yoro ko fu ka mine Gaba ti yere de anana mali fana Gaba biya nge gafure ka Gaba jala koroji Gaba wallahi gafure ka Gaba biya o kuma ko ne ko ani chesiri ayesi Gaba ne afiyo jala koroji kadiu awo dem shem jengene minum biya shininya sigi kay ko ay shininya sigi kay ko jugu wallahi de Allah jala koroji shininya sigi ko jugu nyama ni jala koroji ko duna ko suna ka don dakele fe dron dem sa nunu ka dana do ka jala koroji shininya sigi kadi abana kosobe ala ka ni sababe ami ni jey fana depuis so commence ande bina ko fission bonjour bete bonjour jama ka do turuti iba soro minye kwabe wakari minye dangoro bay wakari nyode nyini ala fe ala kana ambla ka machin okunshi mashima mami mbetu lajaba yelma min bu toro wakari na nyaye kelen fla saba o fora wakari awe awno tigila maka ko bane ga fobugo mamadu ni ye samuga ani koko kumadi o jede ni kuma fobu madu ya halibi ana benim babula nywanfe wakari ganzante o kuma fobugo mamadu be fo ka wali mando min ye karamogo madu muri ani kala wakari min ta tu ka nemo
karamɔgɔ Mamadu n'a bɛ se min na a b'o f'i ye n'a tɛ se min na a b'o f'i ye a wele dɔrɔn i k'a kɔrɔbɔ a banna 79 85 85 40 o kuma kanari na kɛ kosɛbɛ tɔngɔnɔ muti tɔngɔnɔ tɛna kɛ kosɛbɛ na k'o ye ayiwa Aluseni Togo dɔgɔnɔkɛ a i k'a dɔn a kumana Boubacar nin ye gɛlɛyaba ye san mara la min ye maa 15 olu de bɔnɛna u ni na maa 46 Boubacar olu joginna dɔw joginna kosɛbɛ an ka car dɔ ale ni camion ba dɔ Boubacar olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a gɛlɛyara kosɛbɛ a ko a gɛlɛyara ɲama sogun jugara kosɛbɛ a jugara yɛrɛ de Boubacar min ye a i k'a dɔn car dɔ bɛ yen ko a i k'a dɔn compagnie de transport Jara transport a i k'a dɔn ani camion 10 tonnes dɔ Boubacar olu de donna ɲɔgɔn na nin cogo in na bilan a kɛra maa 15 olu de bɔnɛna u ni na Boubacar maa 46 olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogira a ko Jara transport a i k'a dɔn ale ni camion ba in ni ɲɔgɔn cɛ nin de kɛra yalima Jara transport 2023 a i k'a dɔn kɔlɔlɔ ni gɛlɛya minnu tɛmɛna o kuma mun dun kɛra hali bi ni Jara transport ni nin waleya sugu ninnu a i k'a dɔn n'o bɛ ka maaw sɔrɔ a ko ni février kalo tile 19 7 heures waati car dɔ bɛ yen n'o bɛ compagnie de transport Jara transport ko fɔ Boubacar k'a tun bɛ ka bɔ Moti de o kumana sa ale ni camion ba dɔ 10 tonnes k'olu de nana don ɲɔgɔn na Jara transport yɛrɛ Boubacar a i k'a dɔn a tun bɛ ka bɔ fan dɔ fɛ a na kɛ mobili in fana tun bɛ ka bɔ a i k'a dɔn côté dɔ in fɛ sens opposé a ko ko in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min n'a gɛlɛyara kosɛbɛ sabu yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Kesedugu ale ni Wan a i k'a dɔn san mara min b'o ko fɔ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra yen a ko bilan kɔni kɛra maa 15 de kɔni bɔnɛna u ni na yɔrɔ bɛɛ maa 46 joginna wa maa 46 la maaw bɛ yen minnu fana sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ y'u bɛɛ cɛ ka taa n'u yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ hôpital Sominɛ Dolo ko fɔ n'u bɛ Moti a i k'a dɔn o mara la protection civile mɔgɔw y'u ka baara kɛ a ko nka communiqué dɔ bɔra ministre yɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ transport ma a i k'a dɔn a n'an ka sirabaw a n'a ɲɔgɔnna caman u bɔra nin ko in kalama an bɛ don min na i ko bi réseaux sociaux sanfɛ maa caman baden de bɛ ka kuma sabu maaw bɛ k'a jira k'a fɔ min ye Jara transport ko bɛɛ ka Jara transport ye k'a to yen sabu a i k'a dɔn min ye fali o bɛ ka caya kosɛbɛ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen dɔw ko accident de bɛ ka caya ko accident in yɛrɛ kun bɛ ye min ye chauffeur minnu b'u bolo a i k'a dɔn ko expérience dɔnniyaba Boubacar k'i k'a dɔn ko o tɛ u la wa dɔw bɛ yen boli damatɛmɛwale n'o bɛ excès de vitesse n'o b'o ko fɔ Boubacar k'u bɛ a i k'a dɔn o de fana ta a ko de siratigɛ la ni hakili b'a la san 2023 gɛlɛya minnu bɛ yen ni a i k'a dɔn kɛra ka ɲɛsin fasodenw ma Jara transport a i k'a dɔn a bolibaw fɛ min ye gouvernement ye yalima a i k'a dɔn mun na Jara transport ka licence a i k'a dɔn n'o ye sɛbɛn ye min b'u yamaruya mun na o ma minɛ u la ne ka kuma tɛ dɛ fasiri ka kuma don Aluseni Togo ale ka fasiri de don a ko a m'a kɛ cogo cogo ni min filɛ nin ye donc ala nin kɔni a i k'a dɔn ko ye ko min n'a dama tɛmɛna kosɛbɛ a ko kuma na k'olu kɔni b'a lajɛ min ye a i k'a dɔn maaw bɛ girin ka da Jara transport kan sabu u y'a jira k'a fɔ Jara transport k'a ka teli a i k'a dɔn a n'a ɲɔgɔnna caman teliya ye tiɲɛ ye nka i ka bɛn ni chauffeur ye minnu b'a dɔn ne k'a dɔn na kari a ko an bɛ don min na i ko bi wulikajɔ de kan ka kɛ joona ministre des transports muso in a i k'a dɔn a jakɛɲɔgɔnw wulikajɔ de kan ka kɛ Jara transport nɔfɛ n'o tɛ Jara transport yɛrɛ dɔrɔn tɛ sirabakan bolila ninnu bɛɛ wulikajɔ de kan ka kɛ télé la ka baaraw kɛ ka sensibilisation kɛ n'o tɛ a i k'a dɔn nin fana ye gɛlɛyaba ye dɛ bamanciwaleya tigilamɔgɔw b'an kan hali olu yɛrɛ ka 15 morts ninnu o dɔgɔyara a dɔgɔyara i b'a mɛn 2 morts 3 morts an b'o de la mais sisan 15 morts yɔrɔnin kelen ka bɔ n ka village la n bɛna so n bɛna baara la fɛn ka taa i bɔnɛ i nin na ko excès de vitesse n'o fɛn wɛrɛ o kɔni fana ye ko wɛrɛ de ala ka hin'u la an bɛ dugawu kɛ ala ka dayɔrɔ nɛɛma ala k'u fara silamɛsiw kan Aluseni Togo Boubacar nin y'a ka fasiri ye an y'a bɔ a i k'a dɔn le canard de la Venise an y'a bɔ o kɔnɔ u ka bidon bɔli ɲɛma yan'an ka kunnafoni kuncɛ diaspora malien d'Europe nin ye kibaruya min na mun da u bɛɛ lajɛlen tulo kan o ni ala de ye samedi don jira n na n'o bɛ bɛn février kalo tile 24 ma 2024 nɛgɛ ɲɛ 14 waati n'o bɛ 14 heures o kofɔ mun ye journée belebele kɛnɛ bɛna sigi diaspora malien d'Europe u ni mun ye président du